ba directeur caisse de retraite do madame Mungro Jeanard Kamati Christine Gorobine Samba Jara Tambour ane Zojal Chinu nunu bela jelen obefu Coton FM ale be Sikasso Mamadou Siribeni beka mako Bajo Asemi Suri Itrawolema fuli abela su uma Badja FM ale be Tukoto ko bana soro radio Badja FM ale sanfɛ Nambore ameta Manankoro radio Badenya ale be mi nyama yo oyi Yakuba Markoy fuli obela si anaka barakela uma radio Benkola ale be Senu fuli abetani ka Benkola barakela bela jelen ku usagare radio Sigija Abu Safna Jara ale be Kalanari Kalana ka ba onasro radio Sigija o sanfɛ radio FM Jaykura fuli be tanin ku usagare ni wati na kaye no boray Abu Safna Jara munye bololo sira no be réseaux sociaux o kofo ni dona Facebook kono iba goshi radio Noura FM Bamako imana ke munye jinya fa onfa iba soro dugukolo sanfɛ de iba asoro ngo fie basoro ibe ka sira fɛ ni foli dugukolo sanfɛ iba soro awo ibe ka sira fɛ ni nye ayi ya kan sirantalaw Abu Safna Jara no bora Play Store table me Zeno la Noura FM ambe soro ni bela jelen ko o sanfɛ an wa nɛgɛjuru sira o de 76 33 43 03 mesiga ka 76 33 43 03 ni wati na samu yanga tungara ke uye foli abetani ku usegere anga autorité morale no be super patriotique ko fo Baba Adama Touré sanga ni wati bela jelen na ambe foli tani ka asegere France konna la muy Amerique ko fe Amadou Diallo lada chef fuli obetani ka asegere muambore munye madame Kulibali wasa amba le fo Franci munye wasaka Musa ere fuli obela si ama belebele mbe munye Indonésie ode Amadou Bagajogo fuli obetani ka asegere madame Bagajogo Fatmata Indonésie nunu bela jelembe on name Alassane Fofana ale be Franci ni watina fuli obetani ka asegere karakone ale be Londres munye Musa Touré Marakaden Zidane Franci ale be Adama Magasa Lomberi do kabo Franci kona la fuli obela si ama Abu Safna Jara na foni ate fo Italie ko Suri Diallo nga fara Jibril Touré kan nunu ba on la me Italie ameta Chine minye tanti Valermae na be tanti Adjaratou Traoré ko fo ni wati na asokole mana ka bo Genzu fuli obetani ka asegere bele ali jigne ka ko ali ame fuli tani ka fana segere ni wati na Franci o konona ola nanya ale fusa munye fuli ambala se Mamadou Jawara munye se ko Mamadou fuli obela se ama ina make afrum soko no be maram Jawara asetu tandina no ba ale ko fo Mamadou be kan na anjala jani wati na bololo sanfɛ Mamadou Umar Ba Maliaso munye alimanyade jigisigi alimanyade kabo munye espenko fe amba afene afo tabarkala Abu Safna Jara ne donga en sogomade na na fonu uka chan fo ka chan na fonu diseba o kuma la de na la sonama atike bashimun na be fiu to kono shirfum so ale ko fo na fonu baranga soro kana ci bismillahir rahmanir rahim Abu Safna Jara ne ambe na kuma so o konala obike radio Noura FM bi konoto ani nani to duru la cellule obike ka bo jala koroji nega duru sira ni 76 33 43 03 76 33 43 03 oya anga nega duru sira yani nega karafe oluka laben bela sabati ama ini nega karafe fe uka laben bela jeleni ko osigi sira jandama nganso ni sigaka ko sabe sira jantama abena dabo nala sono dugu jara ko mbado ka fo laben bela jeleni kemeka 06 ko sabe tegara akayin sebo ayo bashite am se kan tigadu Abu Sirajanta ma amena dabo obike membolo goshiga do sokmada na parce que folo muni bata o de nouvelle horizon comme be ni membolo do akono mamu kumal do akono o de AAD ayira ka fo anga jamana premier ministre no be Dr Shugel ko kala maiga ebe na ka fo ko aka nwanyew anaka tamam seni ko achayera de okera munye fatriga baye sokmada na ayi ningali to mininga asigi ako Shugel plan d'action gouvernemental mu na yo nyefo malido nyina wati jumene na sa Shugel bin obara nuko obolo da munye nyingali to ajasigi AAD ale de kuma le nouvelle horizon ko la Abu Safna Jara akoko munye Shugel ku kala maigay ibe na ka foko asigira abeni kana kalo fla abobo ame domina kombi malido makobe yelema la ambe fe fencha mane o ka yelema changement ga yatemina la kaye munye Shugel la akokuma ode kachan ni duya yatemina
k'a lajɛ malidenw mago bɛ baara de ka kɛ terrain sanfɛla la bi baara ninnu ko a ka ye parce que b'a ka fɔ la mun ye AAD a kumada hali bi dɛ a y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko minnu bɛ yen n'o gɛlɛya b'a kɔnɔna la bi mun ye maliden caman ko an b'a a kalama ko ye ko mun ye maliden Mali gɛlɛya joli min yɛrɛ bɛ Mali la ko mun ye a dɔnna fɔ k'a fɔ ko a dɔnna k'a bɛn kana san caman o bɔ parce que b'a ka fɔ la mun ye AAD a ko i bɛna ye k'a fɔ Sugali ka nin taama in na ni hakili b'a la mun ye Sugali a taara mun ye Sikasokaw fɛ yen a bɔra ye ka taa mun ye Bugunikaw fɛ yen nin taama in kɔnɔna la ko mun ye nafolo kasabi n'a bɛ miliyɔn ko fɔ ko o caman o de bɛ taa o da fɛ parce que b'a ka fɔ la a ko mun ye le patron de la primature n'o ko fɔra a tɛ Sugali ko kala Mayiga a t'ale ko fɔ wa Sugali y'a yira k'a fɔ a ka taama in na ko mun y'an ka jamana faama ye n'o bɛ Dugule Asimi ale ko fɔ ko ale nalen bɛ ka Asimi ka ci de lase mun ye Asimi ka ci ni k'o lase dugudenw ni ma Sugali ko kala Mayiga a ka fɔ la a ko nin ye baara de ye baara mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka dugudenw ani fanga marabaaw ni k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na mun ye u k'u ka fɔtaw fɔ gɛlɛya mun bɛ nin waati na mun ye dugudenw kan u k'u ka fɔtaw fɔ mun ye fanga marabaaw ye ani fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka tigi sen ka joona joona minnu bɛ n'olu bɛ se ka dilan joona o baaraw bɛ se ka boloda cogo min na parce que b'a ka fɔ la a ko n'o y'a sɔrɔ Sugali kelen bɛ ka baara mun sigi sen kan nin waati na ko Mali kura an bɛ don min na n'a fɔ ko bi ko Mali bana caman ko i bɛna ye k'a fɔ ko a dɔɔnin don ko ye mun ye jateminɛlikɛlaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin taama caman mun filɛ ne ta Sugali kan ka fɛɛrɛ ni dabali de kɛ nin taama in a ko o bila ten a ko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔna la a bɛ ni kana san 10 o bɔ maliden caman de b'a dɔn a ko n'i donna an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la n'o bɛ malidenw yɛrɛ dama ko fɔ an farafaralen don malidenw yɛrɛ dama an farafarala mun ye o gɛlɛya belebele o b'an ka jamana in kɔnɔna la n'i bɔra yen i bɛ na an ka politiki bunakun sira kan a bɛ ni kana san 10 bɔ mun ye gɛlɛya belebele a b'an ka politiki sira o kan n'o bɔra yen an ka taa mun ye kɛnɛya kunda o tɛ santé ko fɔ wa i bɛ na ye k'a fɔ a bɛ ni ka san 10 fɛnɛ bɔ an ka kɛnɛya kɔni a birisa ɲagaminen don n'o bɔra yen l'éducation nationale o tɛ walan ko fɔ wa jamana in kɔnɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko joli belebele o b'o yɔrɔ o la n'o bɔra yen mun ye an ka nafolo kasabi a bɛ ka mara cogo mun na ko de ye gɛlɛya belebele minnu bɛ Mali kɔnɔna la bi Sugali kan k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw mago bɛ mun na bi o de ye ka baara ka a kɛ baara a ka kɛ ko min ye Mali bana bɛɛ lajɛlen ko a dɔɔnin don ka ban a bɛ sɔrɔ jara parce que ba mun ye AAD a y'a yira o siratigɛ la sa ko Sugali kan ka fɛɛrɛ de kɛ mun ye ka baara yɛrɛ kɔni ka a boloda terrain sanfɛla o la ko an mago tɛ k'a fɔ bilen dɛ an mago bɛ k'a ye an yɛrɛ la malidenw k'a ye u ɲɛ la a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ Sugali ye maa mun ye ko a ka kuma mugu nin ko a ka ca fɔ k'a fɔ ko a ka ca i bɛna ye k'a fɔ ko politiki kuma caman i b'o de ye a da kɔnɔ sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na nka an bɛ don min na comme bi ko Sugali ko kala Mayiga nin taamamisɛnnin minnu filɛ nin n'a bɛ ka baara ka a boloda a ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'i sen bɔ nin na joona mun ye plan d'action gouvernemental a ye mun fɔ CNT maaw ɲɛkɔrɔ malidenw bɛɛ lajɛlen tulo donna mun na o baaraw bɛ se ka tirimɛ cogo min na ka a ko nin ni ka a teliya parce que sɔgɔmada in na an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la AAD ale kalɛmakalatigi bonya a b'a la bete ka k'a fɔ n bɛ foli ni tanu ta ka lase ma bete ka k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indépendant bete ka k'a fɔ nin kunnafoniw tɛ dumanba ye ka sababu kɛ an ka jamana an bɛ don min na komi bi i ka k'a fɔ an bɛ kasi la ka sababu kɛ maa 51 min ni olu fara an sɔn ko cercle kɔnɔ a ka k'a fɔ ko parti politique maaw ko u nisɔngoyalen ye tâche bila kɛ i ka k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan parti politique minnu ni olu bɛ Mali kɔnɔ waleya min ni a kɛra dimanche don août kalo tile 10 san 2020 tɛmɛnen na i ka ka 21 tɛmɛnen na i ka k'a fɔ jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni o ye banbanjiw ka jɛrɛjɛkulu ye min ni o bɛ wele ko état islamique au Grand Sahara i ka k'a fɔ an sɔngo mara kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ civiliw la maa minnu bɛ yen ni u ma bɔn u ma min maa 50 ani maa 1 i ka k'a fɔ ko u y'o bɛɛ lajɛlen daji parti politique minnu ni olu bɛ jamana in kɔnɔ i ka k'a fɔ olu maa damadɔ farala ɲɔgɔn kan kadu ka fɔ ka tâche bila k'o ta ka ɲɛsin nin denbayaw u ka denbayaw ma kadu ka fɔ tâche bilaw tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ ko kadu ka fɔ parti politique ko u ye u nisɔngoya nisɔngoya k'a fɔ ko u ye nisɔngoya ko u y'o ta ka autorité sɛgɛrɛ parce que b'a ka fɔ la ni o de ye Mohamed Aïdara ye ale y'a jira k'a fɔ parti politique minnu ko don kɛrɛnkɛrɛnnenya na ADP Maliba ne kan bɛ jɔn ma ni o ɲɛma o ye Aliyu Bouakari Diallo ye a ye kadu k'a fɔ ko a ye a ka nisɔngoya kumaw ko a ye a ta kadu k'a fɔ Aliyu Bouakari Diallo a y'a fɔ k'a fɔ ko ale kɔni nisɔngoyalen don dɛ k'a sababu kɛ nin waleya cɛjugu min ni a kɛlen filɛ nin ye ka maliden dɔw sɛgɛrɛ i kadu k'a fɔ ko nin kan ka nin waleya in ko a kan ka puni ni o ye ka
k'a ɲagin parce que b'a ka fɔ la karo ka fɔ ko alu Boubacar Diallo a y'a yira k'a fɔ waleya min ni a cɛjuguba in kɛlen filɛ nin ye karo ka fɔ maa minnu ni u kɛra a sababu ye ko ni maa ninnu k'u kan ka ɲini k'u bila bɔgɔ jɛnnen kan u ni min ka kan ko u da u kan parti min ni o cogoya ko ARP de cɛman Ibɛri Kulubali karo ka fɔ ko ale fana a ye a ka kɔrɔfɔw fɔ nin don senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko waleya min ni a talen filɛ nin ye ka paisible population sɛgɛrɛ ni o de ye civiliw ye a ye karo k'a fɔ ko a ma bɛɛ bi a ma bɛɛ sini maa minnu bɛ yen ni olu bɛ nin wulikajɔ cɛjugu la ko olu ta ye alisilamɛya ye karo k'a fɔ ko minnu ni u kɛra nin ko in kɛbaaw ye ni u tilara k'u yɛrɛ co a fɔ k'u kan ka minɛ tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na karo k'a fɔ u mana ye wo min kɔnɔ k'u kan ka minɛ ka u ɲagin parce que b'a ka fɔ la parti min bɛ yen ni o cogoya ko afar an ka wuli ne kamɛjɔ ma Modibo Sidibe ale ko tɛ a ye karo k'a fɔ ko nisɔngoya taama walima nisɔngoya kumaw ko a fana ye o ta ka nin ko in kelen in sɛgɛrɛ a fana y'a yira k'a fɔ ko waleya min ni a talen filɛ nin ye ka jamanadenw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an sɔnko mara kɔnɔ karo k'a fɔ a tɛ bɛɛ bi a tɛ bɛɛ sini sababu la Modibo Sidibe ko a b'a ɲini autorité transitoire maaw fɛ o ye camanjɔrɔ fanga maaw ye ko u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la dɛ ko kɔnɔ tɛ ko nin ye gɛlɛya ye gɛlɛya min ni a tɛ se ka fɔ ka to se a da la parti min fana bɛ yen ni o cogoya ko PAC ale ɲɛma ko a fana y'a ka nisɔngoya kuma a ye a fɔ k'a sababu kɛ maa 51 min ni u fara Ansongo i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu kɛn bɛ ka bagabagali ta ka jamana k'a sɛgɛrɛ minnu ni olu bɛ wele ko jihadistes ni dɔw yɛrɛ b'u wele ko terroristes i ka dɔn k'a fɔ ko waleya cɛjugu min ni u kɛn filɛ ka ta ka malidenw sɛgɛrɛ jamana a camancɛ bolo kɔrɔbɛ bolo kan i ka dɔn k'a fɔ a ma bɛn bi a ma bɛn sini o kuma waleya min ni a kɛra nin ye i ka dɔn k'a fɔ ko a tɛ bɛn u ma a tɛ bɛn maliden si kelen kelen ma wa ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka kan tigɛ ka u tɛgɛ ka da maa ninnu kan fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen ni o bɛ wele ko alliance APM ka taa bila Adema la kɔrɔfɔ surunna ni bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔngoya taama ka nisɔngoya kuma i ka dɔn k'a fɔ k'a ta ka maa ninnu sɛgɛrɛ maa minnu bɛ yen ni u kɛra sababu ye ka maa hakɛ ni maa hakɛ fa an ka jamana a camancɛ bolo kan ka dɔn k'a fɔ a ma bɛn bi a ma bɛn sini wa ko nin bɛɛ lajɛlen ye a jɔyɔrɔ min ta ka ɲɛsin camancɛrɔ fanga mɔɔw ma k'u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka da ka lakana k'u kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ fɛn min bɛ tali kɛ an ka jamana camancɛ bolo ka dɔn k'a fɔ kɔrɔbɛ bolo hakaja sudi ni o ye worodugu ye ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ lakanabaaw ka nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen labɔ walasa maaw n'u bolomafɛnw bɛ se ka kisi cogo min na bete ka dɔn k'a fɔ nin ye sɛbɛn min ni an y'a bɔ indépendant kɔnɔ Mohamed Jara ale ka sɛbɛn don Mohamed Jara foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu ni ye indépendant ni y'o bila ne bɛ n sɛlɛ ka don o ka kɛ n ye fatiri mun ni b'a ta o de ye sɔgɔmada in na Soir de Bamako a kumada dɛ maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Mayimuna Dunbiya Fakoli a ko mun ye masakɛ kalata mun n'o kan ka kɛ anw fɛ yan san 2000 ani san 22 i bɛ na ye k'a fɔ maa mun bɛ nin waati in na ni waritigi ba don koyi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Sira Mali n'a ko fɔra a bɛ Seydou Mamadou Kulubali aba ale ko Seydou Kulubali fasirigaba mun ye Mayimuna Dunbiya ye a y'a yira k'a fɔ ko Seydou Mamadou Kulubali a ka ja ko a ka jatesenw ko u ma sigi sen kan ka ɲɛ dɛ ale ni maa minnu kan ka kari ɲɔgɔn na politiki bunakun sira kan masakɛ kalata ɲini na ko a ka jatesenw ko u ma sigi sen kan ka ɲɛ fasirigaba ka fɔ la n'i ye nin patron ba in jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara maa wɛrɛ tɛ ko mun ye Seydou M Kulubali o ye ale ye i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Seydou M Kulubali mun ye i bɛ ka fanga mun n'o dafirila o san 7 de kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko nin cɛ belebele ko nafolo caman kɔni ko a y'a sɔrɔ o kɛra sababu ye sa ani famille présidentielle kɔrɔ n'o bɛ Laji Burama ka denbaya ko fɔ a kɛra sababu ye ni k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na parce que ba ka fɔ la mun ye nin waati in na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Seydou M Kulubali a kɔni fɛ bɛ fɛ ka jamana faamaya ni k'o ɲini a bɛ fɛ ka taa sigi Kuluba fauteuil o kɔnɔna o la siratigɛ la sa i bɛ na ye k'a fɔ ko a ye mouvement dɔ sigi sen kan mouvement mun n'an ka ma ko bɛnkan i bɛ na ye k'a fɔ k'a bɛ bɛnkan o sigira sen kan maa minnu bɛ k'a fɔ k'olu ye politiki tungaladenw ye n'an ko minnu ma ko aventurier u bɛ yan bi sini u bɛ yan fɛ sinikɛnɛ u bɛ yan fɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko o maa ninnu u b'u k'u kunda mun ye mouvement bɛnkan o kan dɛ i b'a ye n ko ni fiɲɛ de taa fa ɲini i m'u ye tuguni olu de bɛ fiɲɛ taa fa ɲini n'u ye a suruntu k'a lajɛ ni fiɲɛ bɛ fɛ ka taa fa min fɛ donc u bɛ giri yen fɛ tɛmɛ Patrick ba ka fɔ la mun ye Mayimuna Dunbiya ye a ko fɛn mun n'o bɛ maa yɛrɛ kamana gan ko yɛrɛ bɛ maa mun kunkan n'o bɛ Seydou M Kulubali ko fɔ a kan ka jɛ in kɔni ka a faamuya ko ne bɛ ka mun ka a la tan ko a kan ka a faamuya n'a mi togo dɔn ko a ta tɛna kɛ mun ye cɛ dɔ burankɛ ta ye a bɛ k'o ye a tɛ k'o ye cɛ dɔ burankɛ
abiko abi famu mamina dunya ale de kumara ako ni ya jate mina ka laje ni mamun ko folen fle na be sedu emme kulubale ale ko fo mouvement benga ota aye wa ko mun ye mekalo kile mugwa akoni ye aklina tata mamun be ka foko olubina do aka bureau de coordination nationale o konona olla ibena ka foko o manuna amena dishiba damado ko ko o sura akonna la mamun be ka foko u donne no politique buna kun sena siraka mun ye Abou Safna Jara ebe majo ne bole bolo munye jaje di Amadou Sangare ibo do awo jaje Amadou Sangare elle était président du haut conseil Mali patron mo ko nyimata liya odo président du conseil national du patronat du Mali critique rade ko ni maba Mamadou Sese ka ku ni ko imbana njela baraka ba ni ko aywa teme ko imbana teme ibana ka fo ko munya aka bureau de coordination nationale o konala munya ni bele no be jaje di Amadou Sangare ko fo alete Mali patron ba bala jelenga nyema yewa wati temununa munya ni ko fo le no be jaje ale ko fo alete me parti la parti munanga mako URD munya nyafunge ka o fe o président de la sanction era de kundo ngame domina ko bi ayaka balzu bala jelenta ni kana blamu mouvement benga o konala au premier vice-président o toraka Kalfa Ama Abou Safna Jara akona mborai ibena ka foko politique ma John Bey muye baba Moulay Aidra Chérifou Ke ade ministre yake anga jamana kono ka teme wa munye RPM o dishi belebele ko odo ale fena yaka balzuna ka nyaka so beche eni ngati ida munye mouvement benga o konana ola imaye ngo akamanu ngoni politiquement abetandu aywa kuma bɛɛ de u bɛ ka donu tisiri ka taa fan wɛrɛ fɛ tɛmɛ fatigɛ b'a ka fɔ la mun ye Maïmuna Doumbouya ye ba koli ale de y'a yira o siratigɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Seydou M Kulubali e bɛ fɛ ka jamana faamaya de ɲini politique dun ye sira mun ye fo i ka ni filila maa min fa k'i yɛrɛ fa n ye tiɲɛ politique la ni filila o i ka ko bannen o tiɲɛ i tɛ nimisa n y'a dɔn awɔ fatigɛ b'a ka fɔ la a ko mun ye mouvement benga ye bi i bɛ na ye k'a fɔ an bɛ don min na ko bi maa nasuya bɛɛ lajɛlen de ko ne kelen bɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la a ɲɛmaaya dun bɛ maa min bolo n'o bɛ Seydou M Kulubali ko fɔ maa minnu bɛ ka don a ka bureau in kɔnɔna la nin waati na a kan k'u jate minɛ kosɛbɛ kosɛbɛ fatigɛ b'a ka fɔ la Maïmuna Doumbouya a ko fɛn min yɛrɛ bɛ ne Seydou Mamadou Kulubali a ye fɛn min kɛ n'a bɛ maa kamana gan a ko k'an ka taa Sikaso n'an taara Sikaso mun ye Sikasokaw ka maire kɔrɔ mun bɛ yen an ko min ma ko Mamadou Tangara i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye nin waati na mun ye mouvement benga ye n'o bɛ Seydou M Kulubali ale ka jɛkulu o kofɔ olu kɛlen bɛ ka taa maa mun kɛ u ka sodanso ye mun ye Sikasokaw fɛ yen o tɛ maa wɛrɛ ye ko Mamadou Tangara wa mun ye Seydou M Kulubali ale jigi dalen bɛ Mamadou Tangara nin kan Mamadou Tangara mun bɔ kɔfɛla ta ne Sikaso maire kɔrɔ don ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ a ye waati nin kɛ koko naani ni ɲɔgɔn cɛla la o kɛra o ma kɛ a ye waati nin kɛ koko naani ni ɲɔgɔn cɛla la n'a bɛ Bamakɔ kasobonma a b'o ko fɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko yuruku ani dugukolo ko ɲaami Mamadou ko a sen bɔ o la fatigɛ b'a ka fɔ la ni dun ye Sikaso jateminɛ k'a lajɛ n'i ko an ka mun ye maa minnu yɛrɛ bɛ bɔ jamana in kɔnɔ ka voter ko Sikaso ka a bɛ ni jɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ ninnu na Sikaso ka bɛ vote kɛ dɛ awɔ wa n bɛna min f'i ye ni maa o maa taara i ka lancement kɛ Sikaso a caman na i bɛ ɲɛkun sɔrɔ dɛ Sikasokaw kɔni tiɲɛ yɛrɛ la e hakili t'a la Mali la électeur ka ca yen ni Pulo y'a ka lancement kɛ yen o kɛra a ye jama sɔrɔ ATT y'a ka lancement kɛ a ma kɛ président ye a kɛra an kɔni an b'an ka DG de labɛn sa o bɛ taa ka lancement ale bɛ taa ka lancement kɛ yen yɔrɔ dɛ awɔ ko in bɛ cogo min na dɛ an ka ko in kɛ ten maa bɛ den dɔ ka kɔ don i yɛrɛ ma wa alors fatigɛ b'a ka fɔ la a ko Mamadou Tangara mun na a bɛ kofɔ nin ye Abou Safna Jara n'i y'a ta ka lajɛ maa mun don bi i bɛ na ye k'a fɔ ko Sikasokaw t'a fɛ bi wa Sikasokaw t'a fɛ sini n'a ma ɲɛ k'a fɔ Seydou Mamadou Kulubali e y'o de k'i ka danaya maa ye mun ye Sikaso bunakun kɛnɛ kan e k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko Sikaso i ka so in bɛ bin pewu so bɛ bin a bɛ bin so bɛ bin dɛ ayiwa ne so ma bi so bolibaga tɛ bin dɔ bɛ bin minɛ dɔ kɔni bɛ bin o tɛ n don so fila bɛɛ bɛ bin de tɛ ɲuman ye fasigɛ b'a ka fɔ la a ko mun ye Seydou Mamadou Kulubali a kan ka kɔrɔfɔ mun ka a jateminɛ a ka dɔn k'a fɔ ko disiba caman bɛ k'u ka valisiw ta ni ka t'u sɛlɛ nin waati na mun ye mouvement benga o kɔnɔna la i n'a fɔ mun ye maa mun bɛ n'an ka ma ko Jaje Amadou Sangare fo ka taa se baba Moulay Aidara ma Mamadou Tangara ka bɔ RPM na ninnu bɛɛ lajɛlen ye maa ye bi politique bunakun kɛnɛ kan a kuma ka ca dɛ
maa caman b'a kɛrɛfɛ ko maa caman bɛ nin waati na mouvement bɛnga o kɔnɔna la u nakun tɛ dɔwɛrɛ k'u poche k'a fa tɛn nakun y'o de u nakun y'o de Fadilo ayiwa an kɔni y'a sama ka bɔ min suwade Bamako o kɔnɔna la maa min ye kalamikalatigi o de Mayimuna Dunbiya i bonya a ba la bete nin doni sirila minnu filɛ nin ye bi m'u bila doni siri la dɛ o b'a siri wagati bɛɛ kabi 92 n'u y'a daminɛ ni Adema ye i ye nin maa fɛn o fɛn fɔ i y'a sɛgɛsɛgɛ nin bɛɛ ye Adema janjo kɛ ka RPM janjo kɛ ka Sumala Sise ta in tɔgɔ URD k'o janjo kɛ ka dɔwɛrɛ janjo kɛ ka dɔwɛrɛ janjo kɛ ni fiɲɛ bɛ ka taa fa min fɛ dɛ u de bi munumunu nin togo in na tan o b'a ɲɛdɔn dɛ b'a ɲɛdɔn dɛ n'i y'o kɛtɔ ka boli ka t'u dogo i bɛ ka tile la waati la a caman bolila ka t'i da RPM kɔnɔna la k'o sababu kɛ a caman b'a dɔn k'a fɔ kasa mun b'u kɔ n'u ma t'u da ye u bɛ taa sigi kogo na ɲɔgɔn cɛ mouvement citoyen ko waati olu caman bolila ka t'u da ye mais o de kɔnɔ fɔlɔ i y'a fɔ cogo min kana a tɛ i bɛ ka taa in kɛ u tɛ ka minɛnw ziri tu u tɛ ka taa fan wɛrɛ u bɛ ka taa u ka taa fan wɛrɛ ayi u bɛ Seydou Mamadu Kulubali aramu n'a kɔni n'a ma ka ko ninnu jateminɛ u b'a susu aramu f'a bɛ Mali bila n y'a dɔn an ka taa bete kadu ka fɔ ne bɛ n tɛgɛ bɔgɔ ka don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le soir de Bamako a ye kadu ka fɔ Yusufu Konate ale ka sɛbɛn don Konate kɛ ko fɛn min bɛ tali kɛ Bandaw ani Mokutari Wana n y'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na o kun ye jamana kuntigi ani fɛn bɛ tali kɛ transition premier ministre olu kun don Fatiriba ka fɔla kabini mɛ kalo tile 25 san 2020 maa min bɛ yen ni o cogoya ko Bandaw ani Mokutari Wani kadu ka fɔ ko ninnu kɔni bɛ résidence surveillée la ni o ye u bɛ lakɔlɔsili kɔnɔ lakɔlɔsili min mɔgɔw b'a kalama kabini mɛ kalo tile 25 jamana kuntigi de la transition ni o ye colonel Asimi Goita ye k'i kadu ka fɔ ko a ye fu siri ninnu ka baara la Fatiri ka fɔla k'i kadu ka fɔ ko ni maa 2 minnu filɛ nin ye ko u minɛ nin kɔrɔ kɔfɛ ka taa Kati fɛn min bɛ tali kɛ kan Sunjata de Kati la kadu ka fɔ ko u ye tile 2 ko u y'o kɛ bɛrɛ kɔnɔ ye Fatiri b'a ka fɔla ko tɛmɛnen kɔfɛ kadu ka fɔ ko u y'u dɛmɛ i kadu ka taa u bila résidence surveillée la Bamakɔ kɔnɔ Fatiri ka fɔla maa min bɛ yen ni o cogoya ko Bandaw ani Mokutari Wani a kadu ka fɔ ninnu minɛ kun k'a daminɛ u minɛ dɔw la ka na se fɔ sisan ma hali ni a y'a sɔrɔ kun gɛrɛnkɛrɛnnen kelen ma fɔ Malidenw ye kun gɛrɛnkɛrɛnnen kelen ma fɔ diɲɛ fansi ye min b'a yira k'a fɔ ko nin de ye nin cɛ 2 in minɛ kun ye Fatiri ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ magobatigiw walima minnu ni olu bɛ wele ko le chancelier i ka dɔn k'a fɔ minnu ni olu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ ko olu kɔni ko olu bɛ u yɛrɛ ɲininka maliden caman fana bɛ yen minnu ni olu bɛ ka ɲininkali kɛ nin na maa min bɛ yen ni o ye Bandaw ye jamana kuntigi ɲɛmaa kɔrɔ ka taa se premier ministre ɲɛmaa kɔrɔ ma ni o ye Mokutari Wani ye a ka dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni k'u minɛ mɛ k'u bila résidence surveillée la kabini mɛ kalo tile 25 ka se fɔ bi ma Fatiri ka fɔla maa dɔ bɛ yen ni o bɛ Nations Unies cogoya la ni o cogoya ko Aliyu Time i ka dɔn k'a fɔ ko o ye wulikajɔ a y'a boloda wulikajɔ min kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ a wulila ka se an ka jamana ɲɛmaaw ma minnu ni olu bɛ cɛmancɛ fanga a ɲɛmaaya la bi i ka dɔn k'a fɔ ka ɲininkali k'a tɛngu u la ɲininkali ninnu kɔni kɔnɔna na ko u kɔni bɛ fɛ k'a sidɔn fɛn min bɛ tali kɛ Bandaw ani Mokutari Wani na u na u minɛ mɛ u bolo u minɛ kun ye jumɛn ye a ka dɔn k'a fɔ ko Nations Unies ka dankɔrɔba ale kɔni ko a ye nin ɲininkali a ye a ta ka an ka autorités sɛgɛrɛ waati min na ani an ka autorités ye ɲɔgɔn ye a ka dɔn k'a fɔ ko a y'a yira u la k'a fɔ Bandaw ani Mokutari Wani i ka dɔn k'a fɔ u minɛkun jɔnjɔn ko an ma se ka o fɔ maaw ye o kuma u ka u minɛkun jɔnjɔn u k'o lase malidenw ma u k'o lase diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma walasa u minɛkun kɛrɛnkɛrɛnnen a ka dɔn Fatiri ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Aliyu Time la i ka dɔn k'a fɔ ani ɲɛmaa ninnu ko ni o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye Asimi Goita ka se a tɔw ma i ka dɔn k'a fɔ ko u kɔni k'u ye kuma ɲɔgɔnɲɔgɔnw kɛ walasa don nataw la Bandaw ani Mokutari Wani u bɛ se ka bila cogo min na nka ko kabini nin kɔrɔfɔ in kɛ hali bi Bandaw ani Mokutari surveillée la ni o ye k'u bila bɛɛ Fatiri ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ Mokutari Wani ani Bandaw kabini ninnu kɔni bɛ nin bɛrɛ in kɔnɔ bɛrɛ min kɔnɔna na ni maa si tɛ nka Fatiri b'a ka fɔla ni o ye Yusufu Konate ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ɲininkali kɔni bɛ kɛ bi kabini Nations Unies mɔgɔw ka nin wulikajɔ tɛmɛna ka se fɔ bi ma hali bi Mokutari Wani ani Bandaw ko munna u bɛ bɛrɛ lɔ nin hali bi ko yali problème yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn nɔ ko o de ka ɲɛfɔ Fatiri ka fɔla ko a na kɛ tuma dɔw la n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko ni Bandaw ani Mokutari Wani ni u bilara a na kɛ cɛmancɛ fanga mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ni u kɛra bila fɛn ye ko u na gɛlɛya ta ka olu ka fanga sɛgɛrɛ walima maa dɔ yɛrɛ bɛ se ka sigi a kan k'a fɔ ko lala maa t'a dɔn ni ninnu bilara ko u na coup d'état ko u na ko dɔ labɛn dɛ Fatiri ka fɔla i n'a fɔ k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi sisan maaw kɔni ka faamuyali bi a min yira o de ye k'a fɔ ko Bandaw ani Mokutari Wani k'u ka to nin bɛrɛ in kɔnɔ walasa cɛmancɛ fanga mɔgɔw ka se k'u ka fanga k'a kɛ u lafiya
lafiya kɔnɔ walasa tɔɔrɔ foyi kana se ka u sɔrɔ ɲininkali kɔni bɛ ka kɛ k'a fɔ yali u minɛ kun tɛ nin ye hali bi wa ɲininkali bɛ ka kɛ hali bi ko ni bandaw ani Mukutari Wani ni u bilara kɔrɔfɔ minnu ni olu bɛ u kun n'u k'a cɛ ko ni o kɛra o fɔ fɛn ye ko yali jamana kɔnɔdenw ko u tɛna tigɛ camanjɔrɔ fanga maaw la wa ɲininkali kɔni bɛ nin cogo in na ko fɛn min bɛ tali kɛ bandaw la ani Mukutari Wani k'a dɔn k'a fɔ ko maa minnu ni olu kɛra sababu ye ka fanga IBK ka fanga k'a bin ni o kɛra août kalo tile 18 san 2020 na i ka dɔn k'a fɔ ko olu kɔni ko u bɛ fanga la o ni maaw kɔni ko olu y'a yira tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na hali bi an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ bandaw ani Mukutari Wani u ka se ka fiɲɛbɔ da ka se ka di u ma cogo min na nin ye sɛbɛn min ni an y'a bɔ indépendant kɔnɔ l'histoire de Bamako Sake Yusuf Konate ale ka sɛbɛn don BT Ibonyaba la Yusuf Konate foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ n'a Yusuf Konate fo an b'a yira kanubaw la k'a fɔ ko radio Noura Fm ye 94 tɔmi muru 5 laseli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 76 33 43 03 Abu Safina Jara ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo gosi ka don fasiri minnu b'a ta o de Express l'Express a kumalen o don a ko ka an ka taa mun ye SOPAFR SOPA Société du patrimoine ferroviaire du Mali a tɛ tɛrɛnbolilaw ka cakɛda ko fɔ a b'o fɔ o tɛ wa o don fasiri ba mun ye Musa Jara ye ale de kumalen don Express o kɔnɔna o la a ko ministre mun bɛ nin waati na n'o ministre n'o ka baara bɛnnen don mun ye siraba koɲɛw ma bolimafɛn ko a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ o ma i bɛna ye k'a fɔ ko a kan ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ directeur général mun bɛ nin waati na n'o bɛ SOPAFR kunna n'o de Ibrahim Maïga ye ni ka a gɛn ka bɔ a jɔyɔrɔ in na pourquoi ko k'a gɛn pourquoi alors mun ye Musa Jara ye ale de kumalen don mun ye l'Express o kɔnɔna o la a ko sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na i bɛna ye k'a fɔ ko u ka nin bɛ nin tilenibaliya in kɔni k'o fɔ kɛrɛnkɛrɛnla mun ye cheminot du Mali n'a bɛ Mali terɛnbaarakɛlaw ka yɔrɔ ko fɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na u b'u da don tilenibaliya o la patrikaba ka fɔ la a ko i bɛna ye k'a fɔ an bɛ don min na komi bi mun ye ni société ye sa n'o bɛ SOPAFR ko fɔ ko gɛlɛya belebele u b'a kɔnɔna la dɛ ko an jɛkolen tɛ ka segin a kan bilen gɛlɛya mun bɛ mun ye cheminot du Mali kan Mali terɛnbolilaw ani terɛnbaarakɛlaw kan a dogolen tɛ maliden si la waati min na mun ye jamana premier ministre n'o bɛ docteur Sogɛl Kokala Maïga ale ko fɔ ale kɔni nana o kɛra sababu ye ni ka dɔɔni bɔ gɛrɛnta o la parce que b'a ka fɔ la mun ye Musa Jara ye a ko mun ye Sogɛl Kokala Maïga a ka gouvernement u bɛ fɛ ka hakilina min kɔni b'u la o de ye ni ka nɛgɛ boli nɛgɛ kan n'a bɛ terɛnboli sira o ko fɔ nka u kan k'a dɔn n'u ko k'u bɛ nɛgɛ boli nɛgɛ kan ni ka terɛnko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a tɛ se ka taa abada fɔ maa mun bɛ nin waati na na ale yɛrɛ bɛ mun ye directeur général de la SOPAFR n'a bɛ terɛnbolilaw ka société ni ɲɛmaaba ko fɔ ko fɔ ka ale yɛrɛ gɛn ka bɔ yen sabu kɛ gɛlɛya o gɛlɛya n'o bɛ terɛnbolilaw kan bi ko cɛ tɛ muso nɔ tɛ mun ye nin cɛ kofɔlen sa n'o bɛ Ibrahim Maïga n'a b'ale ko fɔ nin cɛ kofɔlen ko o y'o de ye parce que b'a ka fɔ la a ko k'u ka kibaruya sɔrɔlenw na Abu Safina Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye SOPAFR yɛrɛ kɔnɔna la ko san o san ko mun ye 1,350,000 ani 50 ko o de bɛ ta ka di wa maa t'a dɔn mun ye maa mun bɛ nin ɲɛmaaya la bi n'o bɛ Ibrahim Maïga ko fɔ ni nafolomugu ye a b'a kɛ cogo di 350 millions o de bɛ jigin kɛsu la san o san ko nka ko nafolo o t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na parce que b'a ka fɔ la a ko i dun bɛna ye k'a fɔ mun ye an ka terɛnbaarakɛlaw ye n'a bɛ cheminot ko fɔ kɔni caman de bɛ o sara gɛlɛya kɔnɔna o caman de bɛ o sara kɔngɔ la ka furu caman o de sara k'a sababu kɛ mun ye fantanya kɔni o ye parce que b'a ka fɔ la a ko mun ye lajiburaba fanga ye n'a bɛ IBK fanga a ko fɔ olu ye baara mun da mun ye cheminot kan a ma dogo maa si la Mali kɔnɔ o la parce que b'a ka fɔ la mun ye nin cɛ kofɔlen sa n'o bɛ Ibrahim Maïga ko fɔ n'ale de bɛ mun ye SOPAFR ɲɛmɔgɔya la bi waati mun na sa a bɛ nin million caman ba ni ka a ta ni ka taa k'a fɔ k'u bɛ mun ye terrain garu ni ka to olu kurakuraya ni k'o pɛntiri o tɛ kɔɲɔmuso ye bali dilanda ye wa i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye terrain kelen o tɛ yen ka taa yɔrɔ pɛntiri mais terrain yɛrɛ tɛ yen a tɛ yen hamali
fasike ba ka fola akoko mu ye nyama eno be Ibrahim Maika ko fo aka la ni kute dore ni ko ko enin ka ayra poshi ni ka atentente ka soro ni du ajitem na ka laje aflaka ni wari mun do nunda feta ni wari ko mega sababu ye po mu be nango ma tukoto ka tukoto po ni ko osigi kuraye maina fo ka tabla mu ye kakula dara abe bole ni bala dere sirafe wana folo kasabi ibe na ka fo ko adoni fena kumesega ke munye shemino uka juru mu be jamana gouvernement na e ko adoni fena kumeke ko sega ke ko osara fatire baga fola akoko mu ye jamana premier ministre no be docteur Chokel ko kala Maika ko fo ala de ka wati o kara wati munye terembollo o bisega fo ku ye alhamdulillah ko fo doni o refere masro do refere mu ye yante mogo union nationale de travail du Mali o lieu geranta mun ta kanya shi gouvernement o re kara so bi mi o ko juru misanin do ko nimbe o signa kan nam na fatire baga fola no be fe ka terem ko ni ka allawli bi ka terem bara bela jere ni ka asigi senga mamu be bi ku fuka ge Ibrahim Maika ko fuka ge aywa fatire baga fola munya nin che ko fole abu safne jara ni ya jetem na kalaje afle chake da munani terem barakel te wa ayrate terem bara ayrate oyedo fatire baga fola ako anga se ko fodoni ibe na ka fo wati temonuna no besoin ko fo munya directeur général Maika akoni terem do wuli nko obla siraka ala de farla ngwe e do o terem ko akumuna kasara nko obla senka fatire baga fola ako kibara sorona ka bo munya régie du chemin de fer ira konna uli ayra ka fame domina comme bi ali terrain kelen ko o kashikanti boy kati boy fasire baga fola munye terrain mu nu yo blasra ka wati temonona ibe na ka foko o terrain o yi kunda katika shele kata yele munye samaya fe asele yero ko ablogera ki joy terrain jora ma fiena pendrilendo awa ou bien terrain en carton menaga ay terrain en carton tenir pendrili ni pendrilé menaga nunu menaga mal chenu ni manada ati amano ni nunu nyobolo kan te kore amen be kalama aho kuma da de tambulo ane tiska kele nga refondation be sino fasir ga baga fola komu wati muna mu yeteran ko ni ayishele mu samaya ebe na ka fa ko mu technicien do ko ni olu bulla biri e kubta ferenda balit ke ni ko o terrain ni ka afin fasir ga baga fola akoko mu o terrain kele ka tra klati munu mu katika o fe e ko akaja ko mu anga garna sol ma do rak me e ko mu mir surgi rak iro lay iro u ga gari urchari mir surgi iro la atia be wala comme wati na terrain ko ni ayi kunda muye medu dusuri ire keran kan ibe na ka foko garde nationally o helema no be he ala de faralo kan ko e no ta mo que c'est tout c'est fini très awo ka mo que c'est tout c'est fini ayo ka moto ko ni ko fuligi gateme ayo ko ni fema ka yare la o de ka gele abana fatrike baka fola ako na manya ka foko okonu nun ko dun kera jatemina de kanga ke sega sekali jakulu de kanga sikisenga kan ko nun bala jelen ni ka afese na akolo na abuko obonywana na muye directeur général mben watina nanga mako Ibrahim Maika ko ni te feka akulo redo okmala ko muye commission d'enquête mun kanga sikisenga mamu ngara sobe kana ni gelayeta mamu ngara sobe ye ni ga ni cheni ko ni okata ni ga garde national ke ka moto ni ga achien mamu ngara sobe ni ga akuni ga anyinga ado ako directeur ko atika kala redo anyina ni ga be o ma parce que ba ga fola ako terrain dunte wuli abada kasro muye directeur général ale ka lamoriate ati wuli abada ati wuli fi nale maga faveur de ati wuli nale maga faveur de ati wuli niche kala kata cheka mutu o tanko ko ban ko ka commission d'enquête sigi singa ite fe kloka dula ala kanyeka da ami Pasir lo sogona na anya sama ka bomunye l'espresso ko na la Musa jara ale kalam kala tigi bunya obala bete karo ka fonde bente ka bugo khado me boni sebe mini o twa ko l'indicateur du renouveau ay kado ka foko anga ta halbi mesho ka buna kun kane ni oye an ko karamo wi ay kado ka fo femi be talige kuma nyanya la ni o be wole nazara kana ko négociation kun go kado ka foko négociation ko adamne na gouvernement ani synergie des anciens mauche anga ko o négociation ni o damne na kungo échoué omanye ko c'est échoué omabela mabe
parce que fɔlɔ i ka dɔn ka fɔ ntɛnɛndon ko fɛn min bɛ tali kɛ uti kalo tile 9 san 2021 na a ka dɔn ka fɔ ko nin kɛra dagaba wuli ye ka d'a ka misiw n'u ka vɛsi i ka dɔn ka fɔ ko an caman ye turu don fiɲɛ nɔ a ka dɔn ka fɔ ko a kɛra ko ye min ni a gwɛlɛra i ka dɔn ka fɔ ko nin sababu bɔra fɛn min fɛ o de tun ye k'a fɔ ko école karamɔgɔw ko tun ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa examen minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko BT1 ani BTD i ka dɔn ka fɔ fɛn min bɛ tali kɛ boycott la ni o ye lagosili ye ka o ta ka nin ko ninnu nsɛgɛrɛ parce que ka fɔla kunun ko mardi ni o bɛnna uti kalo tile 10 ma a ka dɔn ka fɔ ntɛnɛndon gɛlɛyalen kɔrɔ kɔfɛ mardi dɔw ko u y'a ɲini ka ɲɔgɔn ye ni o bɛ tali kɛ gouvernement ani école karamɔgɔw la nka yirala k'a fɔ ko nin côté fila min filɛ nin ye ni o ye gouvernement ani école karamɔgɔw ye a ka dɔn k'a fɔ ko sigi ko a kɛra nka sigi ka fɔ ko o ma se ka ɲɛ sɔrɔ dɛ parce que ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ nin gɛlɛya in na min ni a kɛra ntɛnɛndon uti kalo tile 9 san 2021 a ka dɔn ka fɔ fɛn min bɛ tali kɛ lakana tigilamaaw la ni o ye sécurité maaw ye ka dɔn ka fɔ ko ninnu kɔni bɔra ka examen kɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ fɛn min bɛ tali kɛ BT1 ani BTD o examen ko u kun bɛ sen nɔ nka yirala k'a fɔ ko école karamɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ni olu fujeninen tora ka dɔn ka fɔ ko u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen boloda min bɛ se k'a to nin examen ninnu ko u tɛna se ka kɛ cogo min na k'a sababu kɛ u ka ɲɛmayaso ko o kun ye hakilina mun di u ma o de ye ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ examen ninnu k'u bɛ se ka lagosi jamana a kɔnɔna na cogo min kɛrɛnkɛrɛnyana Bamakɔ ani Kati fasiriba ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ école karamɔgɔ minnu ko n'u y'u kunda nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kan minnu ni o bɛ wele ko examen salle d'examen i ka dɔn k'a fɔ ko force de sécurité mɔgɔw k'u ye gazi ani lacrymogène fɛn min bɛ wele ko mataraki k'u donna école karamɔgɔw cɛrɔ a ka dɔn k'a fɔ ko an caman dara k'an ka bɛsiw ni sabara senkelenw to yen parce que ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ ni maa fila ninnu na ni o ye gouvernement i ka dɔn k'a fɔ ani école karamɔgɔw ko o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ kununko tarata ko u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ɲɔgɔnyew bɛ se ka boloda cogo min ɲɔgɔnyew kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ ko gouvernement ko o y'i jɔyɔrɔ kɛ fɛn min ye ko giri unifié ni o de ye ka saraw fonctionnaire fɛn o fɛn ni a bɛ jamana in kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ k'a daminɛ fonctionnaire fɛn o fɛn na surasilakaw école karamɔgɔw ani santé mɔɔw bakurunbayala fonctionnaire bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ lajɛlen ka sara ko a n'a kɛ kelen ye parce que ka fɔla fɛn min bɛ tali kɛ synergie des anciens mɔɔw la k'olu fana y'u jɔyɔrɔ kɛ fɛn o fɛn ye k'o de ye fo olu ka article 39 walima u da joli ma bɛɛ ko ko i ka position awɔ bɛɛ bɛ taa yen défense o parce que ka fɔla ni Bala Sumela Tarawele ale ka sɛbɛn kɔni don dɛ a kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni u bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'olu bɛ wele ko conciliateurs olu kɔni y'a ɲini tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko école karamɔgɔw ko u k'u bolo da u dusu la ko hali min bɛ u ka wari jɛ ni a bɛ se ka bila prime n'a bɛ se ka wele ko prime ko k'a kɛ prime ye k'a di u ma k'u ka ala minɛ ni o ye ten a ko école karamɔgɔw ko u ma jɛ ni o ye dɛ parce que ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ ko fɔ ka bɛn kɔni ma sabati ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ conciliateurs la ko olu ye a ɲini école karamɔgɔw fɛ k'a ɲini gouvernement fɛ ni ala sɔnna ma juma nata ni o bɛɛ bɛn uti kalo tile 13 ma k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ hali bi négociation o kɛnɛ kan walasa examen tɔ minnu ni olu tora i ka dɔn k'a fɔ ko fɔ ka bɛɛ bɛ se ka kɛ cogo min walasa école karamɔgɔw ka taa o surveiller o baaraw ka se ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna na parce que ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ ko hakilijigin don ko syndicat signataire du 15 octobre mɔɔw ko olu kɔni tun ye lettre kɛ ka lettre in k'a di u ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma fɛn min bɛ tali kɛ boycott walima désobéissance ni o de ye ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ examen ninnu bɛ se ka lagosi cogo min na ko ka o boloda jamana a fa bɛɛ lajɛlen fɛ parce que ka fɔla kunun ko négociation tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ a k'u kɛn bɛ ka labɛn ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ko ni ala sɔnna ma ko lala ko jumandenw k'u na bɛɛ fɔlen dɔ dɛ. lakɔlimɛtiri wa o ni gouvernement awɔ ka ɲi o ni minɛ ka bila da o ma fisa da la wele alors dɛ aramuw n'a fɔra ko ka kɛ premier a bɛ ka min ɲini n'o tɛna sɔrɔ i tɛ nin minɛ i kɛlen k'a bɛɛ lajɛlen jɛ dun a dun fɔlen filɛ k'a fɔ ko ni waati min kɛ grève la k'o kalo sara o fana bɛ tigɛ o bɛ tigɛ dɛ examen minnu kan ka sɔrɔ la a tɛna o sɔrɔ o tɔrɔmɔɲɔmisɛnnin o bɛna taa a bɛ ka min kɛ grève la o bɛ tigɛ a bɛ laɲini min na o tɛna sɔrɔ o tɛ saba alors ni conciliateurs ko k'u k'a kɛ premier k'u k'o minɛ k'u bila u da o ma fisa da lankolon ye a ka fisa n'a ye dɛ bamananw ko ten monsieur ni minɛ alors monsieur ni minɛ dɛ bete i ka dɔn k'a fɔ nin kun ye sɛbɛnkunguru ye min ni an y'a bɔ indicateur du renouveau la Bala Sumela Tarawele ale ka fasiri don Bala Sumela Tarawele an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ a ye aw monsieur ninnu wolo bɛ tɔgɔ bɛɛ da monsieur ninnu ko cogo di u b'a fɔ cogo di El Pacon mais El Pacon o tɛ maa lakodɔnnen dɔ ye kalanko bunakun kan i ɲɛ b'a la an ka monsieur dɔ tun tɔgɔ ye dɔ tun tɔgɔ ko Danbele awɔ
Oh, kadamuga d'emblée. Ah, d'emblée. Alors, donc on a qu'on toko Iramon. Iramon. Ah, ni manière Iramon ou loupé toko. Bon, et toko mon oublie kadami. Nous de toko du gouyou. Ah, toko bébé wal mettre. Ah, obikeke. Et wal mettre toko bébé. Obike. Hein? Donc va faut doma ko Missoloni. Missoloni. Oh, ngo ubi ou toko da ma la ko donner mon ngumbe bien kono. Oh, ya pas mou. Ay ko mettre toko de bi da ola. Do toko ti da ola de. Do toko bi damna. École lo mana fo école monsieur mako sigelati iga ko baba wa oui mais a ota otigi a fasali photo ko sigelati a wa monsieur ba fo do mako sigelati vivant a wa sigelati vivant monsieur c'est kana ina fait mo ngoro ko monsieur c'est sabali de ina fait mo monsieur c'est kana ina fait mo ala ka ne ka da amina rabiami abu safna jara ame jega dugode ke samu yanga école metru yi mu ne jamana nyama obese ka nywan famu to ko école metru ka dom ka foko ambela jelen dewni du jando buka layni munke layni ani kali kaka ganga watu ku jate watu jate min fanga mun ne bara mun kaka ango di o kake wati o di o fanga wati akatala fe nayo ke layni nun chama obese sabati abu safna jara wati kele na samu nye baba adama turi amata ninka asagara ni wati na adama sangare amba afu munye dramane konare ka bo Libreville fuli obetani ka afene segere Mamadou Adra Sherifuke Jiliski fokata se Amara Mamadou Koulibaly ma Amara ame fuli tani ka asegere Alassane Camara jigisigi Alemanyare bada fuli amata ni ka asegere Espagne ale jigine fuli obela se ama Mamadou Koura fokata se Mayam Traoré ma milti tagi mogo fuli abela su uma Mamadou Oumar Ba Adratou Traoré tanti Valerma ame fuli tani ka asegere na ale fo Fatmata Gindu dogona muso abe fo moribo kone ame foli tani gani bela no kaka no bela jelen bi anaje bololo safe ani mamunu be ku bi anaje bololo safe ko da amasu tokoma muye ambu bela jelen ko ofo abu safna jara ame feren dabalike kata suku kono kana na nana ka bo suku kono kana kuna ngu dossier mun ta na be affaire bagar tugula ko to amante sa afon toma atoko bakari non mais bakari ma bo bakari la non ete bakari anga tugula ko boala mais tout kon fait c'est un bakari abu safna jara sigata la wati sera anga nywani ninka mona anafulo akera tukoji furuba wari nunu akera tukoji wati sera ngudo dad mebe nafulo nunu akumara leme mamu bulu uka yininga nafulo nunu na damu fe uka afese jona amere fondation kono uka afese changement uka na ko mda dagri dala koy uka be fese jona dongo do disiba do teke bi dawkan ali ne transition bara bela de leme benine ma na election ukoke ka sege mamu ya du uka fono no kaka an ti janta ko fiu ala ka kɛ jolikuru kunna ami abu safna jara itegado mun ye indicateur du renouveau ma ale ta comme ni indicateur du renouveau ta an kana affaire bakar tugula ni ye digmene a songoro obe kiri koni ko ogoya Allah fo kanya fasika baka fola mun ye maliki jalo ye akoko mun ye ni dossier ablala kata mun ye cour d'appel o la fasika baka fola akoko mun ye dossier mbe bakar tugula kan wati na be na ka fo ko mun ye Sénégal ko 9 milliards ko kuma mun kumesina o bani ko o dossier ko blala kata cour d'appel o konala game domina kompi munye bara funa mun wullendo ni watina munye kuma mun wullendo bakar tukula kama ni watina o te dore ye ayra ka fa ko milliard tan sheki ka ja milliard tan sheki no euro meke demaye kanya shi korsin kalama ko a milliard tan sheki ko atuna ay la sanwa ay digna duwa mama ke ala ka don fatriga baga fola munye maliki jalo ko o strategique la sa munye bakar tukula ko ngoni anyashina alema siratigɛ la sa ko kunu mun bɛna tarata do manna bɛ utikalo kile 30 kile 10 o kofɔ bɛ na k'a fɔ ko mun ye bakar tugola a yɛrɛ a kumara a ko siga foyi t'a la mun ye juma tɛmɛnen kɔni olu kun bɛ mun ye pôle économique et financier du tribunal de la commune 3 du district de Bamako olu kun u kɔnɔna la o ta kun tɛ dɔwɛrɛ koyi procès verbal mun ne pôle économique y'a da olu bɛ se k'u bolona kɔni bila a la cogo min na baara ninnu u bɛ se ka timɛ cogo min na parce que b'a ka fɔ la a ko mun ye bakar tugola i bɛ na k'a fɔ ko a ye kalo 19 o de kɛ dibi la o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ o fana ye mun ye kɔri sɛnɛkɛlaw ka wariko kuma ye waati mun na a kun bɛ APKM o ɲɛmaya ba la o mun ye o nafolo ye o ma sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ ko o ɲɛdɔn i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye bakar tugola mun ye gɛrɛntɛ wɛrɛ o taara ka a sɛgɛrɛ mun ye juma tɛmɛnen bolodon ko a sina a ma ko mun ye bakar tugola yɛrɛ ka fɔ la kunu n'o bɛnna mun ye utikalo tile 10 a ma bakar tugola y'a yira k'a fɔ ko siga foyi t'a la ko mun ye pôle économique maaw u kɔni ye ale wele nka u kun y'ale wele kun mun na o m'o yɛrɛ k'o ɲɛfɔ
fɔ olu yɛrɛ kun kɔni u jɔrɔlen o don nka waati min na ko olu kɔni sira kɛnɛ kan mun ye politique maaw ye u y'a yira olu la k'a fɔ k'u ka mun bolonɔ bila mun ye procès verbal la mun bɛ kɛ sababu ye ni ka dossier ni ka a bila ka na cour d'appel o kɔnɔna o la Bakari la ka fɔ la a ko k'i bɛna ye k'a fɔ ko olu maa 12 maa minnu bɛ k'a fɔ ko olu tɔgɔ bɛ nin dossier in na olu bɛɛ lajɛlen kɔni u bolonɔ kɔni ko o bila sɛbɛn o la Bakari la yɛrɛ ka fɔ la ale de ko ale de kɛra maa laban yɛrɛ ye maa mun ye bolonɔ kɔni bila sɛbɛn naani sɛbɛn n'a bɛ bila ka taa cour d'appel o yɔrɔ parce que Bakari fɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Bakari ye a kɔni ye nin kunnafoni nin k'a di mun ye kunnafonidilaw ma yiri ma jɔ parce que Bakari fɔ la a ko don a kun tɛmɛnen na i bɛna ye k'a fɔ ko nin kɔrɔfɔ in ko a de wulila ka bi ta yi miliyari 18 kuma nka Bakari la ale y'a yira k'a fɔ miliyari 18 kuma min n'a bɛ fɔ tan n'a fɔra ko a miliyari 18 a tun bɛ kɛ ta ka dɛmɛ de ta ni ka ɲɛsin kɔɔri sɛnɛkɛlaw ma ale Bakari la a tɛ foyi dɔn na bi a t'a dɔn sini nin wari in taara yɔrɔ jumɛn k'a t'a dɔn a ko ten k'a t'a dɔn dɛ k'a t'a dɔn Bakari la a yɛrɛ ka fɔ la kunun a ko waati mun na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye nafolo mun a bɛ ta ni ka kɔɔri sɛnɛkɛlaw sɛgɛrɛ waati mun na bolo kɔni bɛ da ale kan o waati ko y'a sɔrɔ ko mun ye miliyari 2 o de bɛ kɛsu in kɔnɔna la a ko mun ye an ka banki bɛ n'an ka ma ko BIMSA ko bɛ se k'o ko ni k'o sɛbɛntiya o bɔlen kɔfɛ hali bi Bakari la a kumada dɛ a ko mun ye miliyari 18 ani miliyɔn 760 i bɛ na ye k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kun kan ka sara nka mun ye CMDT nafolo in ma taa CMDT yɛrɛ kɔnɔna la jango CMDT maaw kɔni k'u ka a di ale ma a ko maa mun fana bɛ se k'o kɔrɔfɔ ni k'o tiɲɛtigiya o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye mun ye CMDT a ɲɛmaakɔrɔ ye n'o bɛ Modibo Kɔnɛ ko fɔ fo ka taa bila mun ye Baba Bertela bɛɛ lajɛlen ko olu ye a seere Bakari la a y'a yira k'a fɔ ko mun ye n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ e bɛ na ye k'a fɔ ko campagne agricole n'o bɛ 2016-2017 ko fɔ ko mun ye 9 miliyari 9 ani miliyɔn 840 ani 46 ko o ma di a ko n'an bɔra yen mun ye campagne 2017-2018 la a ko miliyari 6 ayi miliyari joli parce que Bakari fɔ la mun ye Maliki Jalo ye ko sabu kɛ fɛn bɛɛ ye nafoloko kuma ye o kan ka kɛ n'hakilisigi ye kojugu o tɛ o don a ko 2016 ni kana bila 2017 la ko miliyari 9 9 miliyari dɔ bɛ kan ou bien fɛn tɛ kan 2016-2017 o de tun ye 3 miliyari voilà 2016-2017 o de tun ye 3 miliyari ayiwa i y'a faamu 2016-2017 Bakari la ka fɔ la a ko nafolo mun n'o ma sara mun ye o bɛ t'i jɔ ko miliyari 3 o la a ko n'an bɔra yen 2017-2018 miliyari 9 ani miliyɔn 840 ani 46 o fana o ma sara 2018-2019 miliyari 6 ani miliyɔn 900 ani 14 a ko nin si ma sara a ko ale Bakari la ale tɛ se ka fɛn mun faamuya nafolo mun n'o ma jigin kɛsu kɔnɔna la ale bɛ se k'o ɲaamin cogo ji nafolo yɛrɛ ma se kɛsu yɛrɛ kɔnɔ a bɛ ka a yɛrɛ jɛya dɛ a bɛ ka yɛrɛ jɛya nin a bɛ k'i yɛrɛ jɛya y'a minɛ Bakari la ka fɔ la a ko nin ko in yɛrɛ bɛ kɛ waati min na ko y'a sɔrɔ ale Bakari la yɛrɛ ko ale bɛ kaso la ko a tɛ kurun kula bi a tɛ kurun kunna nin ko in na nin ko in na miliyari 18 ko kuma in a tɛ ɲɛ dɔw la k'a tɛ ɲɛ dɔn nin na dɛ miliyari 18 awɔ a tɛ ɲɛ dɔw la Bakari ma tila miliyari 9 ko la o ni 18 ko nana fɔlɔ n'a nana 18 ko fɛnɛ ko ɲaami la a bɛ caya dɛ a bɛ na a bɛ gɛlɛya Bakari bolo dɛ nka bɛ yen dɛ ni tɔ fɔra koko la ayi jagoya bɛ wele o yɛrɛ tɔgɔ ma fɔ ne tɔgɔ ma fɔ ayi alors ayi bɛ wele o ayi jagoya awɔ n'a tɔgɔ fɔra n'i y'i tɔgɔ fɔtɔ ye koko la awɔ tɔgɔ dɔ la a kɛra togo ayi sigada kɔni b'i la i ka parni dɔ b'a ko kɔnɔ sigada kɔni b'i la n'o tɛ e bɛɛ ale tɔgɔ ma fɔ buran bɛɛ buran tɔ ma fɔ i jɛlen don alors i nɔgɔlen don alors tribunal de bɛ se k'o ko kɔni ko seereya u ka tɛmɛ ni sɛgɛsɛgɛli tadidi tiɲɛ n'i jɛlen don n cɛ ka ɲi a ma se kale la koyi fiyewu ne dugu jɛra a tɛna dɔn a bɛ dɔn a banna fasiri kɔni don Bakari la kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin miliyari 18 ko kuma in a tɛ kurun kunna bi wa a ta a ju la n'o ye tribunal ja u ka wari ɲini cogo min na ka ɲini ten wa ale Bakari la ale dalen bɛ an ka maa tribunal la ale dalen bɛ an ka kiiritigɛlakaw la bi k'ale dalen d'u la o ka ɲi k'ale dalen d'u la o ka ɲi fasiri don ayiwa an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna la mun ye Maliki Jalo ale de kalimukalatigi bonya a b'a la bɛɛ tɛ k'a dɔn k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ bugu ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko nouvelle horizon k'a dɔn k'a fɔ nin ye Denba Kɔnte ale ka sɛbɛn don
a kado ka fɔ maa min bɛ ni o cogoya ko Yadi Agali ko a ye sortie dɔ kɛ ni o ye audio ye kado ka fɔ ko a ye kɔrɔfɔ dɔ fili bɔlɔlɔ sanfɛ parce que b'a ka fɔ la a ye nin kɔrɔfɔ min ni a y'a fili bɔlɔlɔ sanfɛ i ka dɔn ka fɔ ko a bɛ k'i disi gosi koyi ka sababu kɛ u bɛ waleya minnu na ka kɛ an ka jamana kɔnɔ sisan ka sababu kɛ Faransi baba Faransi i ka dɔn ka fɔ Yadi Agali ale kɔni ka fɔ la ko Faransi ko a nakun ma ɲa dɛ ani ka fara communauté internationale surasi wɛrɛ minnu ni u bɛ an fɛ jamana kɔnɔ ko Yadi Agali ka dɔn ka fɔ video in kɔnɔna na walima audio in kɔnɔ ko a bɛ ka disi sɛbɛ gosi ni nin kɔrɔfɔw ye parce que ka fɔ la ni o de ye Demba Conte ye ka dɔn ka fɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabini san 2019 la terroriste ɲɛmaaba minnu ni u cɔ a fɔra k'i ka dɔn k'a fɔ ko dankun kan ka kari olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya maa min bɛ yen ni o ye le chef du groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ni o bɛ wele ko Jessim Yadi Agali Kotawa i ka dɔn k'a fɔ ko ale kɔni ko sekun kan ka kɛ a ma dɛ parce que b'a ka fɔ la fɛn min ye kununko tarata utikalo tile 10 san 2020 cɛ i ka dɔn k'a fɔ ko Yadi Agali ko a ye audio dɔ fili i ka dɔn k'a fɔ audio in kɔnɔna na ko a kɔni ko a bɛ k'i disi gosi kosɛbɛ a bɛ ka kɔrɔfɔw ta ka an ka surasiw ani barika ni sɛgɛrɛ min b'a yira k'a fɔ ko hali bi an bɛ don min na komi bi k'i ka dɔn k'a fɔ ko sebaaya ko u bɛ ale bolo koyi a ka bɔ dibi la kɛ parce que ka fɔ la s'il est un homme n'a ye cɛya ka bɔ dibi la ɲa dɔn face en face n'a ye cɛya ka bɔ o de parce que b'a ka fɔ la ni o de ye Demba Conte a y'a yira k'a fɔ ko Yadi Agali ko a ye nin audio min kɛ ko miniti 10 ani 7 baɲango i ka dɔn k'a fɔ ko Yadi Agali ko a ye nin audio in kɛ audio in kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ yɛrɛmajaw la fɛn min bɛ tali kɛ disigosi kumaw la i ka dɔn k'a fɔ ko a kɛn bɛ ka o ta fɛn min bɛ tali kɛ lagosiliw la ka anw ka surasiw sɛgɛrɛ fɛn min bɛ tali kɛ surasiw an ka Mali surasiw la ani Faransi surasiw ani communauté internationale surasi minnu ni u bɛ jamana in kɔnɔ ka dɔn k'a fɔ ko a kɛn bɛ ka lagosili ta ka ninnu sɛbɛ sɛgɛrɛ parce que ka fɔ la maa min filɛ nin ye ni o ye Yadi Agali ye a y'a yira k'a fɔ ko kabini Faransi nana ka dɔn k'a fɔ ko a seko ni a dama yira ka a y'o yira ka ban hali ni tiɲɛ don ni Faransi a kɛn bɛ ka olu ka base dɔw fa walima ka u ka base dɔw détruit ka dɔn k'a fɔ ko o n'a ta o ta i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni bi a ye k'a fɔ ko sebaaya bɛ olu bolo koyi parce que ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko mission min ni o kun kalifalen bɛ Faransi la i ka dɔn k'a fɔ ko u ka baara kun ti dɔwɛrɛ koyi u n'a kun ye walasa ka se ka fɛn min bɛ tali kɛ jihadisiw la maa minnu bɛ yen n'u kɛn bɛ ka babali ta ka jamana k'a fa bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ an bɛ don min na komi bi ko u n'a kun ye walasa ka se ka ninnu neutraliser k'a bɛɛ lajɛlen sira tunu ka bɔ an ka jamana dugukolo kan koyi ani jamana minnu bɛ yen ni o ye cɛncɛn fo ka jamanaw ye ni o bɛ wele ko pays du G5 Sahel ka dɔn k'a fɔ ko walasa ka se ka jihadimaa minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔ ko k'a bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ an ka jamana kɔnɔ parce que ka fɔ la ko fɛn min bɛ tali kɛ Yadi Agali la a ye video min kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ k'i disi gosi kosɛbɛ ni kɔrɔfɔ ninnu ye ka d'a kan ko kabini san 2019 ka se fɔ bi ma i ka dɔn k'a fɔ ko a filɛ ka bɔ ka kuma min kɛ ko a kuma nin kɛ fɔlɔ dɛ nka ko nin bɔ ka kuma in kɔnɔna na a kɔni y'a yira k'a fɔ ko jadi i ka dɔn k'a fɔ ni o ye u ka taabolow ye ko jamana camancɛ kɔrɔbɛ bolo tɛmɛnen kɔfɛ ko ka dɔn k'a fɔ ko sebaaya ko u kɛn bɛ k'o sɔrɔ jamana camancɛ bolo kɔnɔ ko wa hali min bɛ tali kɛ worodugu la ni o ye jamana baɲabafɛla ye ko wa ko u kɛn bɛ ka yan bɛɛ lajɛlen minɛ dɛ parce que ka fɔ la ka dɔn k'a fɔ ko Yadi Agali ko a kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ olu ka taabolow la ka dɔn k'a fɔ ko u tɛna segin kɔ dɛ u kɔni ko min bɛ tali kɛ u ka cani bolow la u ka taabolo fɛn fɛn bɛ yen ko u bi a kɛ parce que ka fɔ la fɛn min bɛ tali kɛ Faransi la k'u y'a yira k'a fɔ Yadi Agali y'a yira k'a fɔ ko Faransi u ka muso min kun bɛ ni o kun bɛ wele ko Sufi pétrolière ko u y'o minɛ ka dɔn k'a fɔ ko o minɛni k'u y'o yɛlɛma ka bɔ k'u y'o don dinɛ nɔ silamɛya la u y'o kun kana o ale tɔgɔ ye Mariam awɔ u y'ale tɔgɔ kɛ Mariam Pétronet parce que ka fɔ la ni o de ye Demba Conte an ka taa Demba Conte ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Faransi la a ko Yadi Agali ko u nakun minnu kun bɛ u la walasa ka se ka jadi k'a bali fɛn min bɛ tali kɛ otages la ko u ma se ka nin si kelen kelen bali wa hali bi an bɛ don min na komi bi Yadi Agali a ka kɔrɔfɔw la ko a y'a yira k'a fɔ ko otages ko wa u caman b'u bolo wa hali bi ko otage minɛ ko u na o kɛ koyi kɛrɛnkɛrɛnnenya muso min bɛ yen n'a fɔ i ye min jɔ fɔ ni o jɔ ko Sophie Pétrolière k'u y'o yɛlɛma k'u minɛ ko ka o tɔgɔ yɛlɛma bɛɛ lajɛlen ɲɛna wa ko Mariamu yɛrɛ ni a tɔgɔ ko a silamɛ tɔgɔ dara ko Mariamu ko ale yɛrɛ ye jadi drapeau ko k'a ta k'a yanga diɲɛ bɛɛ lajɛlen y'a a ye ko Mariamu y'o min kɛ nin ye k'i ka dɔn k'a fɔ ko o kɛ min n'a fɔ tɛgɛ ci mɛ makɔrɔ ngulo kɔrɔ k'i ka dɔn k'a fɔ ko nin ma diya makɔrɔ ye hali dɔɔni nka ko i ka dɔn k'a fɔ ko
yadi agali ni ya jira k'a fɔ ko Faransi bɛ an ka dugukolo kan Mali dugukolo kan k'a kun ti dɔwɛrɛ dɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama Faransi bɛ an ka dugukolo kan walasa ka se ka fɛn min bɛ tali kɛ nafa sɔrɔ sira minnu bɛ kɔrɔbɛ bolo kan ko u b'a fɛ k'u bolo de da o kan ko kono tɛ ko u tɛ kɛlɛla wa u tɛ se ka olu kɛlɛ olu ka taabolo min filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ ko silamɛya de don wa olu bɛ ka silamɛya kɛlɛ k'u bɛ k'o kɛ ko wa ko u na continuer k'o kɛ dɛ tiɲɛ tɛ a fasiri de y'a fɔ dɛ ne ma fɔ dɛ awɔ tiɲɛ tɛ n y'a dɔn a ye nkalon tigɛ u tɛ silamɛya kan dɛ u tɛ silamɛya kan a ye nkalon tigɛ u tɛ kan dɛ ayi u t'a kan sa u t'a kan sa u tɛ kan fiyewu an m'aw diyagoya minɛ tan otage k'u minɛ k'a fɔ k'u ka wari sara k'u minɛ n bɛna mun kɔni f'i ɲɛna jamana in ko jamana in kɛlɛ mun bɛ anw ka camancɛ yan fa in na fo ka taa bila kɔrɔnfɛ yan fa in na an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ n'Ala sɔnna an ka jɛ ka dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye n'o tɛ janfa alimami sen bɛ biɲɛkala kan a b'a kan bete karo ka fɔ fasiri a tɔni filɛ nin ye ko fɛn min bɛ tali kɛ yadi agali la a kɔni ye nin kɔrɔfɔ in ta ka min bɛ tali kɛ lagosili la ka anw ka sɔrɔsilakaw k'u sɛgɛrɛ fɛn min bɛ tali kɛ barikani la a ka ja communauté internationale sɔrɔsi fɛn o fɛn ni u bɛ jamana in kɔnɔ ko a ye lagosili ta ka ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ fɛn min bɛ tali kɛ olu ka taabolo la a ye karo ka fɔ ko u kɛn bɛ ka sebaya ko o bɛ olu bolo jamana a kɔrɔbɛ bolo a camancɛ bolo a ka ja worodugu ko sebaya bɛ u bolo fa bɛɛ lajɛlen fɛ i karo ka fɔ ka jabakulu ko a bɛ ka caya i ka dɔn k'a fɔ ko olu bɛ kɛlɛ min na i ka dɔn k'a fɔ ko la sariya ko i ka dɔn k'a fɔ ko sariya ko silamɛya yɛrɛ ko a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ fiyewu ko ni sariya ko ni a ma instauré u y'a don u y'a don maa fiyɛna u bɛ ninnu bɛ fili dɔ dɛ n ko u y'a don sa bete ka dɔn k'a fɔ fasiri ka fɔ la ko fɛn min ale kɔni bɛ ɲininkali kɛ sa ko silamɛya dabɔra fɛn min kama min bɛ tali kɛ bɛɛ ni kelenya o de ka dɔn k'a fɔ ko to ɲɔgɔn da la ko silamɛya ye o ye ko nka maa minnu ka silamɛya jɔ ka silamɛya taala ye fɛn min bɛ tali kɛ maa bagabaga maa fa i ka dɔn k'a fɔ ani wulikajɔ wɛrɛw la ko o fana k'o ye silamɛya sugu jumɛn ye fasiri kɔni ale kɔni fasiri kɛba a ye ɲininkali kɛ o yɔrɔ in na kɔrɔfɔ a ye a bila ye Demba Kɔnte a ka sɛbɛnw min ni a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ n bɛna mun f'i ye ala Mali sɔrɔsiw ye cɛw ye cɛw don Mali sɔrɔsiw ye cɛw ye walahi cɛw don Mali sɔrɔsiw ye cɛ ye bete a kɛlen filɛ ka kɔrɔfɔ min fɔ nin ye e ka to ta tile fila in na i bɛna wuli ka jɔ ye i b'a dɔn fɛn min ka jugu sɔrɔsikɛ yɛrɛ ma fɛn min ka jugu sɔrɔsikɛ ma k'i bila ka taa kɛlɛyɔrɔ la i tɛ kɛlɛ min yɛrɛ kun dɔn quoi o cɛ o de ka jugu sɔrɔsikɛ a kun o cɛ i bɛ ka kɛlɛ kɛ mais kɛlɛ yɛrɛ bɛ ka kɛ kun min kama i t'o dɔn quoi voilà m'o f'i ɲɛna bi dɛ an ka Mali camancɛ yan fan ye an ka lakanabaw bɛ bila ka taa kɛlɛ in kɔni na a caman bɛ u tɛ kɛlɛ in kun dɔn dɛ kɛlɛ in kun ye fɛn min ye n'o ɲinina ka dɔn a ka ca Ala fɛ mun ye fura ɲuman o bɛ sɔrɔ a la a bɛ sɔrɔ kosɛbɛ biɲɛkala ɲinina sen dalen biɲɛkala a t'i ye o a t'i ye dɛ aramu a t'i ye dunan minnu nana k'u b'an dɛmɛ nin bɛɛ bɛ janfa in kɔnɔ nin bɛɛ a n'a ka ko bɛɛ a ye yɔrɔ dɔ fɔ a kɔnɔ nin si jɛlen tɛ wallahi Faransi bɛ ka monopole bɛ ka ɲini dɔrɔn ka monopole dɔ da camancɛ bolo kɔrɔbɛ bolo kɛ an ye Faransi bɛ o dɔnna o bannaw an tɛmɛn'o kan o si dɔnna o dɔnna tɛmɛ Faransi kɔni a bɛ janfa min na yan an bɛ dugawu de a jateminɛ kɛ a janfa daminɛna jɔn na a mɛna Sarkozy tɛ wa kojugu a bɛ cogo di bi o bɔlen kɔfɛ